Assalamu alaikum Pinal TV lajɛbagaw ani Pinal TV kanubagaw an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye ka taa faw sigiyɔrɔ la an b'a fɔ aw ye k'aw bisimila an ka émission na n'o ye couleur week-end a yɛrɛ b'a dɔn cogo min na an ka émission min bɛ passer Pinal TV kan samedi chaque samedi à partir de 16h et division o ye dimanche à partir de 11h an b'a fɔ aw ye k'aw bisimila et bi an ye wele bila an ka wasolonka belebele dɔ ma an ye wele bila filamuso dɔ ma n'o ye Batoma Sidibe a bɛ tila ka na a yɛrɛ f'an ye sisan Batoma salamu alaikum. Salamu alaikum. Ça va? Yaneba. Kan jumɛn bɛ? Somɔgɔw dun? Ko kɛ? I yɛrɛ ka kɛnɛya? I b'a kan? Kɔni baasi t'i la? Ça va. Nse. Bien. Ok, i bɛ se ka Pinal TV kanubagaw a n'a filɛlibagaw ani i yɛrɛ ka fanu bɛɛ fo yanni an ka baro daminɛ. Ok, yanni n ka don baro kɔnɔ n bɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen fo ka Pinal TV kanubaga bɛɛ lajɛlen fo k'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ka wasolonka bɛɛ lajɛlen fo wasolonka mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ n b'aw bɛɛ lajɛlen fo ni ye maliyɛnw ka kɔnɔ de ni mankan ye Batoma Sidibe dite la star. La star. Aw tɛ star ye fɔlɔ. Ni an ka star y'an bolo dɛ. Ok Batoma an bɛna don baro kɔnɔna la ne ko Batoma bɛ bɔ min? Ne bɛ bɔ Wasolo. Wasolo. Ne ye wasolonka ye mais an ka village ye Yɔrɔla ye. Damadugu Yɔrɔla. Awɔ. D'accord. Batoma ye wasolonka ye. I bɛ bɔ Yɔrɔla. Awɔ. D'accord. O ye wasolo yɔrɔ dɔ ye. O ye wasolon dugu dɔ ye. Dugu dɔ ye. N'i sera yan foli la i na Sikɔrɔlen. An ka mɔgɔw bɛ na sugu jɔ Sikɔrɔlen sugu la. D'accord. D'accord. Ok, merci. O diyara n ye a y'a faamu. Batoma wasolonka de don. Filamuso wasolonka de don. Awɔ. Ok Batoma ne ko munna e ye musique choisi alors que baara caman bɛ yen mais munna Batoma ye musique ta? Awɔ, musique ka di ne ye Jɛnɛba parce que musique filɛ musique bɛ banabagatɔ furakɛ. Awɔ, musique bɛ banabagatɔ furakɛ. Cogo di? Ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'a yɛrɛ faga walayi Jɛnɛba musique la n'a y'a lamɛn a t'a kɛ bilen. Awɔ, parce que ko dɔw bɛ yen nɔ n'olu y'i sɔrɔ n'i ma ladibaga ɲuman sɔrɔ i yɛrɛ la i b'i yɛrɛ faga. O ye tiɲɛ. Awɔ. Donc musique ye ne yɛrɛ ka bana fura de. Ni ne diminen don ne ye musique lamɛn dɔrɔn n bɛ lafiya. Awɔ. Donc o de y'a to Batoma kɛra dɔnkilidala yɛrɛ ye siɲɛ kelen quoi. Siɲɛ kelen. O kɔrɔ Batoma tɛ dimi. Ayi. No stress zéro. n bɛ dimi mais a ma nɔgɔn dɛ. A ma nɔgɔn. Sinon n bɛ dimi. Awɔ, mais musique yɛrɛ de ka di ne mana dimi cogo cogo ni ne ye musique écouter dɔrɔn ne bɛ lafiya. Machallah. Awɔ. Donc e yɛrɛ de ye musique kanu sinon i ma taa ba yan fan fɛ i ma taa fa yan fan fɛ foyi a diyara e yɛrɛ. Walayi ne ma taa ba yan fan fɛ n ma taa fa yan fan dɔnkilidala t'anw ka mɔgɔw la yɛrɛ fo n'a kɛra mɔkɛ muso dɔw tun bɛ gitafilen dɔnkili ninnu kɛ ni npogotigiw ka kɔɲɔ bɛna kɛ sisan nɔ u bɛ gitafilen kɛ donc muso minnu bɛ se dɔnkilidala ani npogotigiw olu bɛ jɛ ka gitafilen kɛ n mɔmuso dɔw kɔni tun b'o kɛ sinon an ka mɔgɔ si ma dɔnkili da. D'accord. Awɔ. Ok, machallah. Ne ko Batoma e yɛrɛ ye dɔnkilida daminɛ kuma jumɛn? Ne ye dɔnkilida daminɛ kuma min k'a fɔ ko ni Batoma yɛrɛ ye dɔnkili an k'a fɔ k'a bɛ dɔnkilida kɛ ne ka dɔnkilida daminɛna Tungaguna la. Tungaguna. 2009. Awɔ. Bon n kana ka émission passera Awɔ. a ye wuli k'a lajɛ Tungaguna ne ka dɔnkilida daminɛ la parce que n y'o concours kɛ. D'accord. Awɔ. D'accord. I y'o concours kɛ i passera? N nana demi finale la. Demi finale la. Donc o wagati de la Batoma ye dɔnkilida daminɛ. Parce que yanni n ka na dɔnkili kɔnɔ n tun bɛ dɔn de kɛ. I tun bɛ dɔn de kɛ? Awɔ, n tun bɛ dɔn kɛ artiste nɔfɛ an bɛ voyager n bɛ clip dɔw kɛ an bɛ topiw kɛ voilà fo ka na n yɛrɛ se ka dɔɔnin kɛ n yɛrɛ. I yɛrɛ. D'accord. Est ce que Batoma bɛ scène kan halisa Batoma bɛ musique kɔnɔna la halisa? Ne bɛ musique kɔnɔ halisa Jɛnɛba. Halisa i b'a la? Awɔ. D'accord. Ala ka dɛmɛ kɛ. Amina yarabi. Ok. Ne ko Batoma album joli de bɛ e bolo? Bon album kelen de bɛ ne bolo fɔlɔ. Kelen. Awɔ. D'accord. Kelen de bɛ n bolo fɔlɔ. Album ko yɛrɛ o ɲininkali diyara n ye. N bɛ Mamutu Keyita fo k'a barikada. Parce que artiste i tɛ se ka kɛ artiste ye k'a f'i ma k'i an bɛɛ bɛ dɔnkili da o ye tiɲɛ ye mais i ka artisteya tɛ confirmer f'i ka cassette bɔ ka droit d'auteur papier sɔrɔ o papier de b'a jira k'i artiste yɛrɛ yɛrɛ
alhamdulillah Mamutu Keita kɛra sababu ye ni y'o sɔrɔ y'o musique awɔ a y'a fɔ n ka musique fara ɲɔgɔn kan n'u fara ɲɔgɔn kan k'u d'a ma a taara Mali cassette la ka na album bɔ ka tila ka droit d'auteur papier di yan ça fait 1 mois Machallah o diyara n ye ni fɛn bɛɛ ye o ɲana awɔ d'accord maintenant Batoma e donna ni dɔnkili jumɛn de ye musique kɔnɔ ne donna ni dɔnkili min musique kɔnɔ a kɛra n ye tungaguna kɛ ni ale de So Mangoni an bɛ se k'o lamɛn Pinal TV kanubagaw bɛɛ ko k'u bɛ fɛ k'a yɔrɔnin lamɛn ok o tɛ baasi ye So Mangoni yo So Mangoni kani da dɔ la jakiri mandi la umana baro sigi de So Mango umanu ka jama tigi baro sigi de So Mangoni kani da dɔ la jakiri mandi la a mana se lebu mando mi So Mango so maloya jugu bɛ yen nɔ ye de So Mangoni kani da dɔ la jakiri mandi la. Bravo. Ye tungaguna kɛ mais attention a kana maka la dɛ. Ni dɔnkili i bɛ se ka dɔɔni f'an ye o kɔnɔna la. A kɔrɔ f'an ye dɔɔni dɔrɔn. N bɛ se ka dɔ fɔ aw ye dɔnkili ye Seku dɔnkili de. Seku ka dɔnkili de don. Seku ka dɔnkili de don. So Mangoni ye min ye du kɔnɔ muso min man di mɔgɔ min ye yɔrɔ depuis ni Ala ye diɲɛ da mangoya bɛ jeli mangoya bɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ naturellement olu man di mɔgɔw ye naturellement i yɛrɛ yelen dɔrɔn i bɛ sin ka goya dɔw bi kɛlɛ kun t'a la quoi donc o dɔnkili in kɔrɔ de o So Mangoni n'i kɛra mɔgɔ mango ye i b'i ka ko kɛ cogoya dɔn parce que la fɛn o fɛn mana kɛ jalaki ta ye ko man di la jalaki ta ye diɲɛ ye jigi ye hali an filɛ baara min na ni jigi t'i la i taa man di quoi jigiya jigi ka kɔrɔ ni fɛn bɛɛ dumuni kɛ k'i fa fɛn bɛɛ kɛ mais ni jigi t'i la dɔrɔn i ka foyi man ɲi awɔ d'accord o kɔni i ye min fɔ o ye tan ye duniya ye vraiment a diyara et puis ladilikan caman b'a la u b'a fɔ ko dɔnkili man di dɛ mais k'a kɔrɔ de ka di ladilikan caman b'a la kɔrɔ baden de b'a la ok donc an bɛ dugawu kɛ Ala kana an jigi tanya amina yarabi merci d'accord Batoma ne ko e ka carrière daminɛ ni sisan cɛ e ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ a la bon diɲɛ fɛn bɛɛ n'a gɛlɛya don surtout n'i ye fɛn min kanu ne yɛrɛ bolo n'i ye fɛn min kanu a gɛlɛya t'i tɔɔrɔ quoi parce que a ka di i y'o de choisi fɛn foyi tɛ ni gɛlɛya tɛ min na bon n ye gɛlɛya minnu sɔrɔ a la a bɛɛ ye dɛmɛko ye n bɛ se k'a fɔ a nɛmu ne ka fɛn na n ye gɛlɛya min sɔrɔ o bɛɛ ye dɛmɛbagako de ye jɛrɛba ni dɛmɛbaga t'i la fɛn o fɛn na a ma nɔgɔn awɔ a bɛɛ ye dɛmɛbagako de ye n'o tɛ alhamdulilayi n yɛrɛ bɛ n ka musakaninw sɔrɔ awɔ machallah donc i y'o de gɛlɛya sɔrɔ mais e kɛlen ka musique daminɛ du kɔnɔna la gɛlɛya foyi ma sɔrɔ famille ta fan fɛ famille na fa ma fɛn fɔ ba ma fɛn fɔ kɔrɔw famille i ka famille kɔnɔna la nɛmu bon ne ka famille mɔgɔ si mi imposer ne ka n ka musique ko la hali n'a man di mɔgɔ ye mɔgɔ m'a yira n na mɔgɔ m'a kuma fɔ n ye awɔ nkalon ye haramu ye d'accord mais album bɔ la e gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ a la bon album bɔ la n ye gɛlɛya minnu sɔrɔ a la parce que n y'o de fɔ producteur tɛ yen bilen nɔ bɛɛ de b'i ka fɛn k'i yɛrɛ i yɛrɛ de bɛ don studio la ka i ka musicienw ta ka i ka enregistrement kɛ par exemple album ko in i yɛrɛ de b'a fɛn bɛɛ financer fɔlɔ la producteurs tun bɛ yen olu de tun b'i dɛmɛ k'a fɛn ninnu kɛ hali n'a ka di u yɛrɛ ka wari b'u kun k'i ka musique bɔ k'a arranger k'a fɛn bɛɛ kɛ donc ni cassette bɔra n'aw y'o feereli daminɛ ale ta bɛ sɔrɔ cogo min na o siraw fɛnɛ bɛ yen nɔ mais sisan nɔ o tɛ yen nɔ awɔ d'accord sisan i yɛrɛ de bɛ débrouiller i yɛrɛ ye awɔ i yɛrɛ de bɛ débrouiller sisan nɔ bon ne ye n ka musique kɛ n y'a kɛ ni wari sɔrɔ n bɛ taa kelen kɛ ni wari sɔrɔ n bɛ taa fila kɛ ni wari sɔrɔ n bɛ taa kelen kɛ fo ka taa dafa album na awɔ
D'accord. Ne ko Batoma e yɛrɛ ka idole ye jɔn de ye an ka artiste ninnu na? Ala b'i lamɛn. Ne ka idole dɔnkilidala bɛɛ ka di ne ye Jɛnɛba. Mais ne ka idole Umu Sangare don. Umu Sangare, la diva. Mais bi in na ne bɛ tugu Kiyatu Bagayogo de nɔfɛ. N bɛ ale de nɔfɛ ka tagama. Kiyatu Bagayogo. Awɔ. I n'ale bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Awɔ, parce que ne ye n ka musique daminɛ, n y'a daminɛ cɛw de nɔfɛ. Awɔ. Ne ye n ka musique daminɛ parce que cɛ dɔnkili ni muso dɔnkili tɛ kelen ye quoi. N y'a daminɛ cɛw de nɔfɛ. N nana n sigi sisan ka miiri bon yani ne ka to tan parce que n yɛrɛ b'a dɔn yɔrɔ dɔw bɛ n jɛ halisa donc n bɛ Kiyatu Bagayogo nɔfɛ. I tugula musow kɔ quoi. Voilà. D'accord. Mais idole ye Umu Sangare. Awɔ. Umu Sangare ka dɔnkili an mago b'o lamɛnni la. Pinal TV lajɛbagaw ko k'u mago b'o la. La diva an tulo b'i la. Iyo jeli je kani jeli mirila muna iya ni foli be fo mali enye iyo jeli je kani jeli bi mirila muna iyo jeli mi mirila ko je kani jeli bi werela saramani lambe ma ne ba kedi je kani jeli mi wele wasulu ko ne sele koloni ti ka fo konte moyi ko ne sele berela luma berela u ka fo konte moyi ko ne sele kalata mori lu ko konte moyi ni senguru ka moyi kome moyi Ningakuru ka moyi kome moyi kone sigile alama kono de la alama kono joni site nyani site mozo fumini tama ko yala e mo bla korolo. Non ajara bravo non ni Umu Sangare yɛrɛ sigilen filɛ. Ok Batoma o diyara vraiment i ko i y'a yira i ni cɛw de tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc maintenant i bɛ ka essayer ka i ni musow ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais différence jumɛn de bɛ cɛ ni musow ka dɔnkilida la? Cɛ dɔnkili ni muso dɔnkili tɛ kelen ye. Cogo di tan? Muso dɔnkili b'a dan ma cɛ dɔnkili dɔ bɛ yen nɔ a ka di muso da mais dɔnkili dɔ bɛ yen nɔ a man di cɛ da. I n'a fɔ jumɛn de ka di muso da jumɛn de man di cɛ da et puis ani jumɛn de ka di cɛ da n'a man di muso fana da? An bɛ wagati min na sisan nɔ ni o wagati tɛ fɔlɔ la jarabi dɔnkili bɛɛ tun ye musow de ye. Musow de tun b'a da? Awɔ. Ok. Bon musow ka dɔnkili da cogoya ani cɛw ka dɔnkili da cogo fɛnɛ tɛ kelen ye. N'i tuguna musow nɔfɛ fɛn misɛnnin caman bɛ yen nɔ i b'olu ɲɛdɔn mais n'i tuguna cɛw nɔfɛ olu ye cɛw de ye cɛ ye cɛ de ye muso fɛnɛ ye muso de ye o tɛ kɛ muso ye voilà a wo misɛnninw ka ca quoi. Mais jarabi dɔnkili ne fɛ i ka walawala e ko fɔlɔ musow de tun b'a da mais sisan cɛw b'a da. Awɔ. Mun de nana n'o ye? Diɲɛ yɛlɛmana o. Mun de nana n'o ye? Muso dɔnkili ni cɛ dɔnkili. Cɛw de jarabira de wa ou jumɛn de don? Cɛw de jarabilen don. A musow jarabilen tɛ? A musow jarabilen don mais a ka faamu kuma ma nɔgɔn n kana na taa don 18 kɔnɔ yɔrɔ dɔw la. Non i tɛ don 18 kɔnɔ an ka dan 15 yɔrɔ la. Awɔ. N kana na taa don dɔ gasi la ka sɔrɔ n m'a dabɔ o kama. Non n'Ala sɔnna o tɛ kɛ n'Ala sɔnna. Parce que musoya jara cɛw ye sisan nɔ ka tɛmɛ cɛya kan. D'accord. Awɔ ni cɛ dɔw yɛrɛ ɲininka olu b'a fɔ k'olu ye musow de ye. Donc musow bɛ fɛn o fɛn kɛ o de ka d'u ye u fɛnɛ b'o kɛ. D'accord. Awɔ. Mais dɔnkilida fana la o b'a la? Awɔ. Abilaye Jabate n'an ka exemple kelen d'i ma Abilaye Jabate lajɛ. Abilaye Jabate ka image ta i k'a ka dɔnkiliw ta ka na i k'a lamɛn i k'a yɛrɛ lajɛ. Yɔrɔ kɔni différence belebeleba de b'a ni sisan taw cɛ o. Hali k'a da habilleli yɛrɛ fɛnɛ yɔrɔw ma a kuma cogo ni a yɛrɛ scène occupé cogo
différence belebeleba de b'a ni sisan cɛw musoya de ka di cɛw ye sisan awɔ so olu tɛ jalolakaw de ayi dɛ o jalolakaw fila yɛrɛ sen t'a la a bɛɛ ye dumuyalakaw ye ok d'accord yɔrɔ faamuyara ne ko Batoma e yɛrɛ i y'a daminɛ wagati min na fo sisan i y'an ka génération ye o bɛ cogo min na e ye mun de faamu olu ka dɔnkilida la an'u ka dɔnkilida cogo sisan génération ne yɛrɛ b'a kɔnɔ dɔnkili da sisan nɔ i b'a fɔ i nɛnkun ka bon kana da seli ma n'i ma jarabi dɔnkili da sa i tɛ lamɛn awɔ n'i ma manamanakan fɔ fɛnɛ i tɛ lamɛn f'i ka manamanakan dɔ de fɔ awɔ k'a fɔ n jarabilen don karisa la ni karisa tɛ ne tɛ balo ni karisa tɛ n ka ji min cogo man ɲi f'i ka don fɛn ninnu kɔnɔ o de ka di mɔgɔw ye o de ka di mɔgɔw ye sisan awɔ sinon dɔnkili ɲumanw bɛ yen dɛ dɔnkili ɲumanw bɛ yen nɔ mais n bɛ fɛ ka min fɔ jarabi dɔnkili dɔrɔn tɛ dɔnkili ye quoi jarabi dɔnkili dɔrɔn tɛ dɔnkili ye i bɛ se ka jarabi dɔnkili da mɔgɔ conseil bɛ sɔrɔ a kɔnɔ a bɛ se ka mɔgɔ conseiller a b'i ladi k'i bila sira ɲuman kan mais ka dɔnkili da ka manamanakan fɔ a la denmisɛnnin minnu bɛ ka na an kɔfɛ an ka kan ka dɔnkili da de min bɛ hakili d'u ma k'u bila sira ɲumanw kan mais an m'an ka dɔnkili da min bɛ denmisɛnninw tiɲɛ n bɛ fɛ k'o de fɔ quoi a cɛman ye dɔnkilidala ye wajulikɛla de dɔnkilidala ye wajulikɛla de i bɛ se ka mɔgɔw ladɔn i bɛ mɔgɔw layɛlɛ i bɛ mɔgɔw la content i bɛ se ka sigi ka mɔgɔw la i bɛ se ka mɔgɔ la sigi k'a la miiri fana quoi voilà donc a bɛɛ kana kɛ jarabi voilà donc e ɲɛ bɛ sisan génération na a bɛɛ kɛra jarabi bɛɛ ko jarabi a bɛɛ kɛra jarabi dɔnkili n'i ma jarabi ne yɛrɛ bɛna jarabi dɔ da yɛrɛ awɔ ne ka album falen don jarabi dɔnkili kelen t'a la a bɛ sɔrɔ i jarabilen don 12 titres de bɛ ne bolo jarabi dɔnkili kelen t'a la mais i bɛna daminɛ awɔ mais n tɛ fɛ n ta ka kɛ kumalankolon ye quoi ok i b'a expérience ta i yɛrɛ de kan awɔ i n'a fɔ e ye jarabi min kɛ donc i bɛna dɔnkili ta awɔ n bɛ se k'a ta o kan n'a sɔrɔ a diyara n na de ou bien n'a ma diya n na bon n bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ladi nin min filɛ nin mɔgɔ kana to a bɛ kɛ sababu ye a tɛ mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ quoi awɔ parce que jarabi ye fɛn ɲɛ fiyɛntɔ de awɔ a tɛ mɛnni kɛ a tɛ yeli kɛ awɔ a dun ta yɔrɔ ka jan dɛ fo dusukun n'i ma conseil sɔrɔ dɔrɔn i bɛ min kɔnɔ i b'a dɔn tuma min na k'e tɛ ɲuman kɔnɔ dɔrɔn o y'a sɔrɔ a bɛɛ tiɲɛna donc ala ka n'an badenw kisi o ma amina donc sisan aw yɛrɛ b'a dɔn jarabi yɛrɛ a tɛ yeli kɛ a tɛ mɛnni kɛ donc o bere bɛ aw de bolo aw dɔnkilidalaw n'est-ce pas donc normalement kan ka jumɛn de fɔ a la e yɛrɛ Batoma e yɛrɛ bolo aw kan ka jumɛn de fɔ a la pour que a ka se ka mɔgɔw ladi i kana don erreur dɔ la i bɛ fɛn fɔ mɔgɔw y'a la fɛn min ye ladilikan ye par exemple n ko n bɛna jarabi dɔnkili da n b'a fɔ jarabi yo i t'i miirina ko ne nakun ye kelen ko ye chérie ko ne nakun ye kelen ye jamadenya ɲɛmɔgɔ ne nakun ye kelen ko ye chérie ne nakun ye kelen ye u ye ne gosi u ma digi n na u ye ne neni o ma n tɔɔrɔ nka i kan kanu n'i kunna dusukun na n fana b'i kanu n'i kunna dusukun na bebe ne nakun ye kelen ye mais ne y'a bila i kunkolo la ko n bɛ karisa fɛ o y'a sɔrɔ a t'e fɛ ɲani dan voilà a b'e kunkolo la ne bɛ karisa fɛ karisa fɛnɛ bɛ n fɛ alors que a n'e tɛ yɔrɔ kelen aw ka jan ɲɔgɔn na i ko jɛgɛjalan ni baji a ɲɛ t'e la bon n b'o da k'a fɔ jarabi
kɛla bɛɛ ye jarabi tɛ fan kelen fɛ ko ye yɔrɔ fila de don n'aw kɛra ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ fila la a bɛ kɛ fɛn ɲɛnama ye mais n'a kɛra fan kelenma ye dɔrɔn a tɛ kɛ fɛn ɲɛnama ye a daminɛna cogo min a bɛ ban ten quoi normalement fɛ kan ka kɛ côté fila voilà d'accord an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma mais i ka jarabi dɔnkili ni nin bɔra a bɛ fɛn ci Bamakɔ dɛ awɔ ala k'o kɛ d'accord ok o diyara maintenant Batoma ni min ɲininka fɛn min na e yɛrɛ Batoma e ni artiste tɔw ka relation bɛ cogo di bon Jɛnɛba ne ni artiste bɛɛ ka di Soliman mɔgɔ ɲɛmɔgɔ ye ɲɛmɔgɔ ye mɔgɔ min ka kɔrɔ ni ye a bila i kunkolo la ko nin de ye kɔrɔ ye ka sɔrɔ hali musique tɛ baara ko yɛrɛ tɛ mɔgɔ min ka kɔrɔ ni ye o ka kan ni bonya de ye n'i y'i bonyabaga bonya i bɛ s'a la bonya de bɛ fɛn bɛɛ lase mɔgɔ ma awɔ parce que an ka génération bonya ka dɔgɔ a kow la quoi ni min ye micro ta dɔrɔn ka morceau 2 ni morceau 3 kɛ dɔrɔn min ka single kelen yɔrɔ morceau kelen bɛ se ka mɔgɔ dɔw lase yɔrɔ bɛɛ la ala ka sababu ka ca n'o kɛra dɔrɔn i t'i ɲɛmɔgɔ bonya bilen i t'i kɔmɔgɔ dɔn a daminɛna cogo min na a bɛ ban ten quoi bonya ka ɲi fɛn bɛɛ la awɔ parce que i bolo i kɛra star ye voilà i bolo u ye tɔgɔ sɔrɔ e y'a daminɛ kɔfɛ e tɛmɛn'a la donc o ye fugari o tɛ fɛn dɔn e de b'a dɔn e de bɛ se non bɛɛ n'i ka chance de don n'a nakuma sera dɔrɔn a bɛ kɛ bɛɛ ala yɛrɛ ma bɛɛ bɔ tɔgɔtigiya kama ala ma bɛɛ bɔ fɛntigiya fana kama mais ala kana an dɛsɛ an da yirimɛ la bonya de bɛ se fɛn bɛɛ la awɔ o yɔrɔ na i bɛ mun de fɔ an ka génération ye sisan artiste denmisɛnnin ninnu i bɛ mun de f'u ye o yɔrɔnin na ne bɛ mun fɔ an ka génération ye a ka di ne ye an ka ɲɛmɔgɔw dɔn quoi an fa minnu bɛ musique kɔnɔ c'est à dire que ni fa bɛ baara kelen na ni ala y'a diya i la ka tɛmɛ a kan a bila i kunkolo la ko nin ye ne fa de ye i k'a bonya k'a karama k'a gasi sigi ni muso don a bonya i k'a karama i k'a gasi sigi i bɛ jɔ o la o b'i kɛ fɛn yɔrɔ dɔ la awɔ fɛn tɛ cɛ dɔ bolo mais a ka dunan tɛ bugɔ dɛ sababu bɛ yen nɔ sababu bɛ kow la i bɛ mɔgɔ dɔ sɔrɔ a ka baara la sisan nɔ parce que e tɛmɛn'a la dawula b'i la tɔgɔ b'i la wari b'i bolo fɛn t'ale bolo fɛn t'a bolo dawula t'a la mais a bɛ se ka fɛn fitinin dɔ kɛ e la i bɛ sigi sen tɛgɛ kɔnɔ kow ka ca quoi voilà ne bɛ siran o yɔrɔ ninnu bɛɛ ɲɛ awɔ donc ne bɛ min fɔ an ka génération ye an ka mɔgɔw bonya an ka masa bonya fara an boloda la quoi an ka karamɔgɔ bonya fara an boloda la wallahi hali n'i ta y'i ka kɛnɛ ye ni mɔgɔkɔrɔba nan'i sɔrɔ i ka kɛnɛ kɔnɔ a bonya i k'a karama a b'a dɔn k'e ta don a nan'e sɔrɔ a la a se k'a tigi minɛ e la a ma e wele a b'a dɔn mɔgɔ dɔw de ye e wele n'ale nan'e sɔrɔ mais o t'e bonya ka e dɛsɛ k'a bonya voilà n bɛ o yɔrɔnin de f'u ye quoi d'accord awɔ an ka hakili to o yɔrɔ la u y'o yɔrɔnin faamu vraiment ni ala ye min d'i ma ala de ta y'a ka se ye ale de bɛ mɔgɔ sɔn mɔgɔ si t'i yɛrɛ sɔn ayi parce que ni mɔgɔ tun b'i yɛrɛ sɔn fantan si tun tɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ si tun tɛ kɛ fantan ye mɔgɔ tɛ kɛ banabagatɔ ye mɔgɔ tɛ kɛ dɛsɛbagatɔ ye mais a bil'i kunna ala min ye bi d'i ma sini a bɛ se k'i jigin a bɛ se k'a minɛ i la sini wa a ye nin min jigin sini a bɛ se k'a yɛlɛ e ta a b'a minɛ i la k'a di karisa ma donc an bɛ min fɔ dɔrɔn ne yɛrɛ bɛ fitinin fara a kan dɔrɔn o kɔni o ye fɛn bɛɛ de diɲɛ ko bɛɛ i mana don a la ni ala ye fɛn min d'i ma a minɛ ni barika ye en plus ani majigi mais yɛrɛ bonya ani disi gosi nafa foyi t'a la donc an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma halisa ne ko Batoma musique kɔnɔna la est-ce que e bɛ k'a kalan kɛ bon ne tɛ kɛ musique kalan kɛ i n'a fɔ Ina ninnu ni guwayɔrɔ dɔ in tɔgɔ ne tɛ k'a kalan kɛ mais n bɛ k'a kalan kɛ cogo di ni n ka dɔnkili ta sisan nɔ parce que dɔnkili ye kuma de ye n'i ye kuma 2 ni 3 sɔrɔ sisan k'a sigi ɲɔgɔn sanfɛ n ko n b'a kɛ dɔnkili ye mɔgɔ bɛ n bolo n bɛ taa yira a la ni n taara yira a la a tigi bɛ se k'a fɔ Batoma nin yɔrɔ man ɲi an ka nin bɔ a la n'i ye nin fɔ i bɛ se ka don mɔgɔ gasi la ou bien n'i ye nin fɔ nin bɛ se ka
jama ban i la quoi an ka nin bɔ a la an ka nin fara a kan o mɔgɔ bɛ ne bolo n'o ye Musa Kone ye arrangeur do a ye Mamu Sidibe arranger a ye Techno Isa arranger a ye Aramata Jakite arranger mais cɛkɔrɔba do sisan nɔ a bɛ retraite la awɔ mais ne kɔni tɛ n ka dɔnkili dilan fiyewu fo n k'a yira dɔ la awɔ. D'accord. Mais o kɔnɔna la est-ce que e bɛ ka kalan wɛrɛ kɛ? Bon o kɔnɔna la n kun bɛ ka kalan min kɛ n kun bɛ ka instrument dɔ de dege mais tiɲɛ na n découragera dɔɔni n ye n bolo jigin ko la sinon n kun bɛ ka guitare basse de dege awɔ. Donc i découragera la. D'accord. Ok Batoma maintenant sisan an ye ladili minnu fɔ j'espère mɔgɔw ye faamuya sɔrɔ a la voilà parce que diɲɛ yɛrɛ ye ladili de voilà donc maintenant est-ce que Batoma e ka carrière in kɔnɔna la e ni malien musique e ni jɔn de ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i ni dɔ ye single kɛ ou bien i ni jɔn de jɛra ka baara kɛ? Bon ne ni minnu delila ka baara kɛ comme yani fɛngɛ ATT ka girigara ka kɛ u ye labɛn exiger artiste bɛɛ kan bon ne ni rappeur dɔw delila ka fɛn k'o la ne ni rappeur dɔw ye dɔnkili da o la o kɛra Chaîne 2 yɛrɛ de ka programme dilannen bon an ka cɛkɔrɔba Ablaye Jabate n bɛ foli d'a ma a ka so ni yɔrɔnin na sisan ale ka quarantaine kɛra 2016 kɔnɔ awɔ a ka san 40 carrière an y'o tourné kɛ Ala ye n garisɛgɛ don la n y'o kɛ ale fɛ yani a kana yɛlɛn ka concert daminɛ ne bɛ passer ka morceau 2 ɲɔgɔn kɛ ale ka sɔrɔ ka fɛngɛ n'o kɔni sous région bɛɛ k'o la ɲɔgɔn fɛ. D'accord. awɔ. Ok donc mais n'o tɛmɛna i ni malien ma baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ? Bon ni mɔgɔ ma baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ. D'accord. Maintenant Batoma i ka musique kɔnɔna la est-ce que a bɛ Batoma kɔnɔ ka taa musique dɔ kɛ kɔfɛ wa? A bɛ n kɔnɔ dɛ. A b'i kɔnɔ? awɔ ni Ala y'a opportunité di yan a ka di n ye yɛrɛ yɛrɛ awɔ. Yɔrɔ jumɛn ani jɔn? Artiste kɔni bɛ sigi n'a bɛɛ de ye ni Ala y'i ka chance na côté fɛ i bɛ taa la a kɛra Faransi a kɛra Amérique a kɛra États-Unis a kɛra Abidjan ye o a kɛra Burkina ye o a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ ka chance de i bɛ taa tenter quoi ni chance bɛ na ni yɔrɔ min i bɛ taa yen nɔ d'accord Ala k'a nɔgɔya donc maintenant an bɛna jɛ ka Batoma ka clip 2 lajɛ n'o ye musoko ye an ka jɛ ka musoko lajɛ. Au
clip min lajɛ sisan n'o ye muso ko ye Batama ni yɔrɔnin kɔni an tɛ tɛmɛ muso ko in a walawala an k'a fɔ Jɛnɛba n b'a walawala ni ye muso ko in n bɛ ka cɛw de kɔrɔmatigɛ o ne fama ko la mais cɛw kana n'an sɔrɔ a k'an bugɔ dɔrɔn o de ka gɛlɛn muso ko ye cɛw de kɔrɔmatigɛli ye parce que ni e bɔra muso dɔ nɔfɛ sisan nɔ ka t'i yɛrɛ lajarabi muso dɔ la k'o furu ka n'i ka so misi kun b'i bolo i ye misi kɛ ka muso furu sanu b'i bolo i y'o kɛ ka muso furu warijɛ b'i bolo i y'o kɛ ka muso furu o muso furulen ka na don e ka so ko k'a t'e ba ye a kɛra cogo di a gɛlɛyara a ma gɛlɛya a gɛlɛyara dɛ ka muso furu ka na so kɔnɔ o gɛlɛyaba in na i ka sanu n'i ka wari la ka na k'o ka ni i n'i balimaw ta o nalen ko k'a t'i fa ye a t'i ba ye a t'i balimaw ye o muso ko ma kɛ kara ye de la kelen n'a kelen nimɔgɔmusow tɛ se ka kulonkɛ k'a fɛ nimɔgɔkɛw tɛ se ka kulonkɛ k'a fɛ a ko ma kɛ kabako ye i ka wari tiɲɛna dɛ ou bien o y'i ka wari tiɲɛlen de ye i ka foroba wari taara i bololankolonya la bon ni wari dun t'i bolo fɛnɛ i taara i jarabi muso la k'i b'a fɛ e bolokolo tɛgɛlankolon jɛ e bɛ muso sɔrɔ i bɛ muso sɔrɔ dɛ mais tɛgɛlankolon jɛ a ma nɔgɔ dɛ a ma nɔgɔ awɔ mais e bɛ nin inspiration nin bɔ yɔrɔ jumɛn de mun e bɛ ka nin hakilina nin bɔ min de bon fɛn bɛ Jɛnɛba n'i bɛ fɛ i ka ko yɛrɛ ka kɛ cogo min na n'a ma kɛ ten i bɛ décourager sinon ne bɛ ma kalanbaw kɛ ma kalan kosɛbɛ mais ne ye bamanankan kalan kɛ n bɛ se ka faransɛ dɔɔni sɛbɛn ne bɛ n da su fɛ ni dɔnkili jiginna n kɔnɔ ni fɛnni min jiginna n kɔnɔ dɔrɔn n bɛ wuli n b'a sɛbɛn awɔ ou bien n bɛ téléphone ta k'a fɔ walasa a kana bɔ n kɔnɔ n bɛ tila ka n da awɔ muso ko in mais e y'a histoire de ye wa ou bien e y'a histoire de mɛn wa ou bien o yɛrɛ nana e la cogo di parce que a muso ko in parce que a ka fɛn dɔnkilida i b'i sigi ka fɛnw lajɛ dɔnkilidala b'i sigi de ka fɛnw lajɛ wagati kɔnɔ kow de lajɛ o an b'o de fɛnɛ tile la bi ni musokɔrɔba 4 b'an kɛrɛfɛ yan sisan u ka k'u ka baro la ka n'i da don a la dɛ i bɛ kelen mankan mɛn ko ne denkɛ muso k'a tɛ fɛ ka ɲɛ n bɛ kuma a fɛ a tɛ kuma n fɛ a tɛ n fo n bɛ n ka kuma sara la a tɛ n jaabi ou bien a bɛ dumuni tobi a tɛ n sɔn o de bɛ société kɔnɔ awɔ ne bɛ jateminɛ kɛ o fɛnw de kan actualité o kan ni ye min ye i bɛ dɔnkili da o kan awɔ finalement cɛ filɛ ni ala yɛrɛ y'i garisɛgɛ don muso suguya dɔ la a bi n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na quoi a bi kɛ fugari ye famille kɔnɔ a bi kɛ fugari ye famille kɔnɔ parce que fɛn dɔw bɛ yen nɔ n'a bɛ k'a kɛ e ba la i ba ka di ye i muso ka di ye muso bɛ ka fɛn an bɛ se k'a fɔ a fɛn caman bɛ kɛ o y'a sɔrɔ cɛw bɔlen don cɛw ka ko jateminɛ man ca musow de b'a dɔn so kɔnɔ donc a bɛ ba dɔgɔya a bonya t'a yɔrɔ la a ka sira t'a la bon bamuso bɛ se k'a fɔ n'a sɔrɔ ne den de ye karisa ye a muso bɛ ka nin kɛ ne la n y'a kɛ tan a bɛ fɛn dɔ fɔ dɔrɔn a bɛ yɛlɛ den na a bɛ se ka kɛ den t'a kalama yɛrɛ mais dɔw ta bɛ kɛ u ɲɛ n'u ba ɲɛ u tɛ fɛn bɔ a la a wɔgɔ camanba de bɛ yen tiɲɛna dɔnkili bɛ cɛw kan an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman da bon ne kɔni bolo o tɛ cɛ yɛrɛ ye wa déjà muso kɔni ni furula ka na du kɔnɔ i ba ka di ye cogo min na i ye min to so a ka di ye cogo min na bon ni fana ta ka d'a ye ten donc n'i ma bonya a to yen yɛrɛ n'i ma bonya i ka dɔgɔyali kana s'a ma quoi bon morceau in laban na awɔ n b'a fɔ n ko nale sungurubani nalen tɛ wa o don sungurubani i y'o faamu wa n y'o faamu sungurubani n y'o faamu n yɛrɛ wo n da don yɔrɔ na k'o walawala ye parce que Bamakɔ yan n'a fɔra ko karisa ye sunguruba ye dɔrɔn a bɛ digi la u t'a faamu anw fɛ Wasolo k'a fɔ ko ko karisa yɛrɛ kɛra npogotigi ba ye sisan dɛ
karisa yɛrɛ fara sa a kɛra muso ɲanama ye karisa bɛ pari a selen don a yɛrɛ kɔrɔ an fɛ fɔlɔ a tun bɛ fɔ o de ma ko karisa yɛrɛ kɛra sunguruba de karisa yɛrɛ kɛra sunguruba de siyan dɛ bon hali Côte d'Ivoire fanfɛla ninnu na olu fɛnɛ b'a faamu ten Laginɛ fanfɛla ninnu na olu b'a faamu ten mais an fɛ yan nɔ sisan nɔ mɔgɔw bɛ k'a faamu n'o tɛ u tun t'a faamu olu tun b'a kɛ kojugu ye quoi ka sɔrɔ kojugu tɛ karisa ye karisa kɛra muso kumaba ye a bɛ labɛn a bɛ pari karisa kɛra gorobinɛ ye a nɛmo quoi awɔ ok cɛw ye faamuyali sɔrɔ a la wa musow fana ye faamuyali sɔrɔ a la mais i jija i ka dɔ bɔ cɛw fana ye dɛ kana an musow dɔrɔn fasa da ko musow bɛ nin kɛ mais cɛw fana bɛ dɔ kɛ o cɛw fana bɛ dɔ kɛ awɔ donc Batoma ne ko e ye contrat sɔrɔ k'a bɔ Mali kɔnɔ i ka carrière daminɛ ni sisan cɛ ma contrat sɔrɔ i ma contrat sɔrɔ d'accord Ala m'o don garisɛgɛ la inchallah a bɛ na n'Ala sɔnna Jɛnɛba Batoma kɔni bɛ sababu ɲini de la koyi a bɛ na ne bɛ sababu ɲini na sababu bɛ bɔ kɔ kɔ sababu bɛ bɔ ba kɔ a bɛ bɔ ba ni fɛ a bɛ bɔ ba yan fan fɛ ne bɛ sababu ɲini de la inchallah a bɛ na awɔ mɔgɔ bɛ fɛn ɲini ni garisɛgɛ b'a la i bɛ dugawu de kɛ Ala k'i garisɛgɛ don a la donc n'a bɛ na fana a hɛrɛlama ka na a n'a hɛrɛ ka na mais tant que i bɛ ka sababu ɲini i ma sa i balolen don n'Ala sɔnna i bɛ ɲɛ dɔ sɔrɔ a la inchallah dugawu ni barika de ka gɛlɛn n'o b'i kɔ dɔrɔn a tɔ ça va venir inchallah ni Ala y'i garisɛgɛ dɔ ko la i b'a sɔrɔ d'accord a bɛ na n'Ala sɔnna maintenant Batoma dɔnkilida kɔfɛ projet jumɛn de bɛ e bolo dɔnkilida kɔfɛ projet min bɛ ne bolo parce que boutique tun bɛ n bolo n tun bɛ vaxiw feere mais i b'a dɔn wagati dɔ kɛla mɔgɔ minnu y'u débrouiller tɔlisow ni fɛnw kɔnɔ o fɛn ninnu caman dabilara an fɛ siradaw la donc ne bɔra feere la o cogoya la sinon n tun bɛ fini ni fɛnw feere boutique kɔnɔ bon sisan nɔ magasin tɛ se ka taa wari ka ca a tɛ se ka sara i m'a ye bon ni Ala ye nɔgɔya kɛ ne ye fɛn min ka di ne ye ka n occuper denmisɛnninw na ka fondation dɔ créer ou bien ka farafinna danbe fɛn dɔ dilan an ka tenue traditionnelle ni kɔnɔw ni samaraw a bɛ se ka mélanger bazin na a bɛ se ka mélanger tissu la o fɛn ninnu de ka di ne ni Ala ye nɔgɔya kɛ n ye inchallah a bɛ nɔgɔya n'Ala sɔnna d'accord Batoma an ka émission a bɛ komi a tɔ man jan maintenant kumakan laban min b'i bolo message min b'i bolo k'a fɔ Pinal TV lajɛbagaw ani kanubagaw ani maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye Pinal TV lamɛnbagaw a baarakɛlaw a kanubaga bɛɛ lajɛlen ne yɛrɛ Batosi kanubagaw ni lamɛnbagaw ani maliyɛn bɛɛ lajɛlen yarabi yama an bɛ Ala deli an ka jamana bɛ crise kɔrɔ Ala k'a dɔgɔya amina Ala k'a nɔgɔya k'a bɔ an kan Ala ka kɛlɛ in nɔgɔya ka bɔ Mali kan a sababu bɛ bɔ kɔrɔn fɛ a sababu bɛ bɔ tilebi fɛ Ala k'a nɔgɔya mais a tɛ nɔgɔya an yɛrɛ kɔ dɛ maliyɛnw an ka ɲɔgɔn minɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ko to ɲɔgɔn ta la ne bɛ fɛ ka kɛ nin ye an k'o kɛlɛ to yen an ka kɛlɛ kɛ ko Mali ka bɔ bolo la voilà ne bɛ min fɔ n bɛ n kanubaga bɛɛ lajɛlen fo n bɛɛ ka di n ye e yɛrɛ ka d'u ye d'accord Batoma an y'i wele i nana an ka wele jaabi vraiment a diyara n ye an bɛ fɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Ala ka na ni contrat baden wa contrat belebelebaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan yarabi Ala k'aw sankɔrɔta parce que i yɛrɛ y'a fɔ dɔnkilidala yɛrɛ wajulikɛlaw de don juste wajulikɛlaw dɔw b'u sigi ka waa kɛ tan mais aw ta an bɛ dɔn de kɛ aw nɔfɛ pour que wajuli tɔ k'a tɔ sankɔrɔta voilà donc Pinal TV lajɛbagaw n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen nin kun ye an ka émission ye n'o ye couleur week-end ye n bɛ n ka maquilleuse fo toujours n'o ye Ade Beauté ye u filɛ nin ye Golf kɛrɛfɛ station Total min filɛ nin ye juste sapeur pompier kɛrɛfɛ yanni ka se o ma u ka téléphone numéro 70 70 32 22 mɔgɔ min ye ni ɔrɔbu in diyan bi ko ka émission kɛ n'a ye n'o ye Ali Tali ye a bɛ suguba kɔnɔ a ka téléphone numéro 76 06 90 44 tissu de ka di ye bazin de ka di fini o fini sugu ka di ye i bɛ se ka taa tour cɛ yen nɔ
Voilà, Batoma. Vraiment, merci beaucoup à Jaranye. Merci. Iba.